Radio Joliba lamɛnbaga cɛ ni muso denmisɛn ni mabakɔrɔba aw minnu bɛ ka an lamɛn 105 fu falaki ka segukaw fɛ yen nɔ 101 an b'aw bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na an b'a fɔ yen na aw ni sɔgɔma aw bisimila kunnafoni sɛbɛnw lakali kɛnɛ kan limanaw ni jamukan ye min bɛ lase aw ma don o don ka daminɛ ntɛnɛn fo ka se jumadenw ma nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye ka se a kanɲɛ 10 ma an bɛ ye nin kɛnɛ in kan gafe minnu bɛ sɛbɛn ka se ka o lakale an lamɛnbaa jɛrɛjɛkulu ye bamanankan na bɛɛ bɛ se ka faamuya sɔrɔ a la cogo min na bi ye juma ye décembre kalo tile 2 san 2022 ayiwa kumaso kɔnɔ ne tɔgɔ ye Amadu Jalo ani tɔma Amadu Tolo min ye Musa Sanogo ye ale bolo bɛ nɛgɛ karafe la Yusuf Sangare ani Murulayi olu de bɛ k'an bila bɔlɔlɔ sanfɛ bi ayiwa Tolo an sigira kɛnɛ kan bi ye juma ye lahɔrɔma don do an bɛ dugawu kɛ bato minnu n'an bɛna kɛ bi Ala ka bato minɛ ayiwa bato yɛrɛ minɛna ka ban sabu min ye sacré hak a bɛ fɔ ten awɔ k'u ye u ye joliba u kun ye garan min don an da la ka an da minɛ k'u ye garan in bɔ an da la kosɛbɛ Tolo tare nka Tolo u ye communiqué kɛ kunungo k'a fɔ ko Joliba TV News ko u y'a ɲange min tun bɛ an kan ni kalo 2 don k'u ye dɔ bɔ a la k'a kɛ kalo 2 ye k'o kɔfɛ ko u ye ɲangi yɛrɛ wuli siɲɛ 1 k'u y'o kɛ communiqué min n'u y'a kɛ a communiqué kɔni kɔnɔna la an b'a fɔ an y'a mɛn sabu ni ye fɛnkɛ maa la maa min ma fɛnki la i bagara maa ma fɛnki la Tolo o kɔni an b'a fɔ an y'a mɛn de se wɛrɛ t'an ye an bɛ mun fɔ an tɛ se ka foyi fɔ an tɛ se ka foyi fɔ haute autorité de la communication ye k'a f'u ɲɛna u ye min kɛ ayiwa olu yɛrɛ de b'a juger u ye min kɛ n'a ɲɛna olu yɛrɛ de b'o dɔn u ye min kɛ n'a ma ɲɛ olu yɛrɛ de b'a dɔn parce que u b'a dɔn u ye sira mun ta sira in man ɲi sira in kun man ɲi parce que u ye telekuturu de datugu u ka communiqué kɔnɔna la Tolo ni communiqué in kalan ko Joliba ye recours kɛ n'o ye jaabili sɛbɛn ka ɲɛsin u ma k'a fɔ ko a bɛ segin kɔ ani fana ka tila k'a fɔ ko tuguni ko Joliba ko a b'a dɔn ka segin k'a dɔn ko a ye a ka jɛmukan bɛ n'o ye éditorial ye ko kumakan minnu fɔra o kɔnɔna la k'o kumakan ninnu ka a bɛ segin kɔ ko ka baara kɛ i n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na ko a haki ye kangarida min kɛ ko an bɛ taama n'o kangarida in ye an bɛ segin kɔ o mana bɔ yen ko haki ko maa minnu bɛ yen ni olu wele dakanw cayara ani kunnafonidilaw ka jɛrɛjɛkulu caman bɛ yen olu de taara haki deli ko ani fana k'u y'a ye ko Joliba TV baarakɛlaw ko sɔrɔ yɛrɛ gɛlɛyali ma walima a bɛ se ka dadigi kɛ u ka hadamadenya la walima u ka sɔrɔw la yɔrɔ ni maa tɛ baara la a bɛ se ka dadigi k'i la ko o gɛlɛyaw o haki ko k'a bɛ segin kɔ ko k'a ka décision wuli o tuma na u tun t'a dɔn décision tatɔ ko a bɛ se ka dadigi kɛ baarakɛlaw la u tun t'a dɔn ko liberté d'expression o min garantilen don an ka constitution fɛ u tun t'a dɔn ko o sagora wa o de ye n kamanagan u tun t'a dɔn Tolo ko ka kɔn bi ɲɛ n'i ye nin kɛ maaw nati deli o diyagoya ye delili kɛra a daminɛ munna u m'a wuli o waati kana fo kana se nin waati ma donc ça veut dire que olu yɛrɛ de bɛ nin juger Tolo nous on n'a rien à dire par rapport à ces communiqués on prend acte an y'a mɛn parce que n'i ye fɛn kɛ maa la a tigi ka taa fɔ i ma karisa Tolo ne b'a dɔn ne ye fɛn k'i la e Tolo la tiɲɛ yɛrɛ la n b'a dɔn n ye fɛn k'i la n bɛ taa f'i ma yafa ma o diyagoyalen don ne kan wa ni m'o kɛ yɛrɛ Ala bɛ jigin na n y'i tɔɲɔ olu haki olu de kan ka yafa deli Joliba fɛ bi mais yafa deli a bɛ ka kɛ i n'a fɔ sira wɛrɛ kan u to k'u sin mais yafa deli bɛ ka kɛ sira wɛrɛ de kan i y'a faamuya n'o tɛ anw m'an ka yafa deli olu fɛ o anw ye mun kɛ a ka gɛlɛn an ma foyi kɛ o tun bɛ se ka sanction wɛrɛ kɛ mun tɛ nin ye o anw tɛ foyi fɔ o la ne y'a f'i ɲɛna yan ko éditorial min n'a bɛ kɛ yan u tun bɛ se ka éditorial suspend k'a bɔ n'a y'u diya u k'a bɔ Joliba yɛrɛ programme la c'est l'incriminé c'est l'éditorial qui est incriminé pas toute la télé ne ka kuma bɛ nin yɔrɔ de la ne ka kuma bɛ nin yɔrɔnin de la c'est pourquoi
diɲɛ bɛɛ bɔla a kalama bɛɛ ko tiɲɛ yɛrɛ la vraiment aw jo tɛ nin na haki aw jo tɛ nin na aw ka tele kuturu min na ayiwa jɛmukan joli joli b'a kɔnɔ bɛɛ b'i ka tata sɔrɔ o la télévision min bɛ n'a bɛ kunnafoni di mais n'i y'o datugu c'est comme si i ye kunnafoni ko de datugu la liberté d'expression on en parle au Mali mais vraiment tolo a bɛ ko wɛrɛ de don a waleyali ye ko wɛrɛ de don kunnafonidila ka kunnafoni di a ɲɛma Mali kɔnɔ yan n'i ko k'i b'a ta a ɲɛma olu minnu bɛ ka u ye professionnel minnu fɔ u ka communiqué kɔnɔ n'i ko k'i b'a kɛ a ɲɛ 12 ma yan ka jamana minnu bɛ yen n'u bɛ kojugu la jamana kɔnɔ k'olu ta u tɔgɔ ma k'u ka fɛnw fɔ tolo i tɛ si ɲɛ la i tɛ si ɲɛ la u b'i bɛlɛ ka fɛn dɔ k'i la parce que c'est ça la réalité donc haki an b'a fɔ n ko an y'u ka communiqué mɛn ayiwa an tɛna fɔ a diyara n ye an t'a fɔ a ma goya n ye parce que n'i ye fɛn kɛ maa la ni n'a tigi ye fɛn k'i la de i bɛ se k'a fɔ karisa vraiment n jo t'a la n'o tɛ a kɛ furadama ni sisan cɛ fo ka n'a bila bi la jɔnni ye an kumakan mɛn min kɛ sariya fɛn ye min ye taasira ye min ye an b'o de f'u ɲɛna en réalité haki yɛrɛ maloyalen de ye nin communiqué in kɛ a bɔlen b'a fɛ oui u maloyalen parce que mɔgɔw ye u hakili b'a la maa o maa bɛ na an jalaki o ma an jalaki maa si tɛ bi ko i ye an jalaki parce que an ye nin fɔ fo n'i tɛ dossier dɔn fo n'i t'a ɲɛdɔn n'i t'a ɲɛdɔn min ka di i b'o fɔ tardi ni min ka di ye de i b'o fɔ n'o tɛ ni maa min b'a ɲɛdɔn i b'a taabolo dɔn tolo e tɛna fɔ ko an ye ko kɛ ko min man ɲi n'o tɛ maaw bɛ yen bi tolo olu da ka farin ni anw ta ye olu b'i famaw nɛni diɲɛ don o don jamana buruja kuma tɛ yen olu tɛ min fɔ i y'a faamuya donc n'i ye analyse kɛ k'a fɔ vraiment jamana taabolo nin ye a man ɲi a y'a yɛlɛma o bɛ aw yɛrɛ de dɛmɛ a bɛ aw yɛrɛ dɛmɛ maa si tɛ yen tolo k'a b'i sɔn f'i ye n'a y'i sɔn f'i ye n'a digir'i la walahi i sɔn don an kɔni tɛ an mansa k'o fɔ voilà n'a y'a f'i ye karisa nin man ɲi n'a digir'i la i sɔn don mais n'a e b'a dɔn tiɲɛ na nin tɛ ne sɔn ye karisa bɛ ka nkalon dan na donc a bɛ mun k'i la i bɛ tɛmɛ n'i ka sira ye parce que i b'a dɔn a ye min f'i ma tiɲɛ tɛ mais ni e réagira fo ka tila ka ko wɛrɛ ta k'o sɛgɛrɛ e yɛrɛ b'a dɔn cɔ nin ye jogo ye donc la haute autorité de la communication u ye joliba u ye sanction wuli donc vraiment tolo an tɛ foyi fɔ ka fara nin kan ayiwa an bɛ ala de deli nin ko wɛrɛ a kana segin kura ye ala k'an bɛɛ kisi ni ɲɔgɔn na amin i y'a faamuya ala k'an bɛɛ kisi ni ɲɔgɔn na vraiment anw n'olu cɛ an bɛɛ ye kelen de haki bɛ yan anw de kama haki bɛ yan Mali télé ni Mali radio ni Mali kunnafonidila bɛɛ de kama nka u man ka kɛ sababu fana ye ka maaw da minɛ vous êtes là pour réguler pour réguler i y'a faamu mais pas pour prendre des sanctions où ça peut vraiment arriver à un niveau ka daw minɛ parce que kunnafonidila da n'i y'a minɛ ka ban tolo a bɛna fɔ c'est-à-dire i ye ko bɛɛ de tiɲɛ i ye ko bɛɛ de tiɲɛ i bɛ se ka ɲangi kɛ ɲangi min na a yɛrɛ b'a dɔn tiɲɛ na n jo tɛ nin na nka ka kɛ yɛrɛ ka den n'a koliji ta k'a fili tolo vraiment o kɔni o de ye an dabali ban kosɛbɛ parce que n'i y'a ye diɲɛma bɔra nin kalama donc a ko taara sira dɔ kan sira min bɛ yen ni maa caman ma faamuya tolo ayiwa o kun ye donkan ye k'a fɔ maaw ye ni ala sɔnna sɔnni u na an ye jabaranin sanfɛ inshallah nka tolo ni ko ma kɛ ko tɛ dɔn an ye min kɛra nin ye maaw n'a dɔn k'a fɔ ko an jɔyɔrɔ bɛ an na parce que maa caman bɛ yen bi tolo olu ko k'olu tiɲɛ yɛrɛ la kunnafoni ko la ko joliba kɔni maa man y'i yɛrɛ da maa man y'i yɛrɛ da dɛ ko maaw de y'a fɔ n ye ko tiɲɛ na de b'a ka télé in datugura ayiwa kunnafoni kɔni an tun bɛ min sɔrɔ an tɛ k'a sɔrɔ a ɲɛ ma an tɛ k'a sɔrɔ a ɲɛ ma tolo bɛ ko min na ni haki ye o datugu kɔfɛ ka tila k'a dayɛlɛ an b'a fɔ tari i ye ko ye fɔ ko ye donc an b'o bila yen tolo an bɛ don kunnafoni sɛbɛn kɔnɔna la fasidi sɛbɛnw bɛ yan l'indépendant bɛ yan le soir de Bamako bɛ yan Echo bɛ yan le véridique bɛ yan min ye nouvelle horizon ye ale fana bɛ yan
parce que de sɛbɛn min n'an b'a daminɛ ni o ye o tɔgɔ ye ko l'indépendant tolo l'indépendant kumana a ko an ka députéw n'o ye CNT Conseil national de transition o députéw kunu alamisa décembre kalo tile fɔlɔ ko u ka sigi dɔ senfɛ n'o ye séance plénière ye k'u bɛnna sariya kan sariya min bɛ ni o bɛ an ka nafoloko kofɔ san 2023 n'o ye loi de finance ye tolo n'i ye jateminɛ kɛ bɛn kɛra min kan o ye k'a fɔ nafolo kasabi belebeleba min n'a bɛ taa miliyari 2,499 murumuru 998 tolo ko de ye an ka nafolo ye mago bɛna jɔ min na ka baara kɛ ni a ye musakaw la ko o bɛ taa miliyari 2,895 murumuru 903 nka tolo nafolo min fana bɛ yen ni o bɛ se ka kɛ majɛ ye ni wulikajɔ bɛ kɛ o nɔfɛ k'o ɲini k'o kɛ dafalan ye tolo ko bɛ taa miliyari 695 n'o ye déficit ye o b'a yira k'a fɔ o nafolo o de bɛ se ka majɛ kɛ wulikajɔ bɛ kɛ o nɔfɛ k'o ɲini sira wɛrɛw kan tolo n'i ye jateminɛ kɛ kununko a yira k'a fɔ an ka députéw n'o ye CNT députéw ye o kɔni sɔnna nin ma bɛɛ y'i bolo wuli k'a fɔ ko ayiwa sɔn kɛra a ma bɛn kɛra a kan nin kɛra sariya ye ayiwa san wɛrɛ san 2023 ayiwa mago bɛna jɔ nafolo kasabi min na o de bilalen filɛ nin sen ka tan don tolo nafolo ninnu a bɛ tila cogoya min na a yirala k'a fɔ baara caman de bɛ yen baara minnu bɛ yen n'o ye programme ye o 137 min ye programme minnu fana bɛ yen n'o ye programme de pilotage ye minnu bɛ yen ni ayiwa minnu bɛ labɛn ka se ka waati nataw kɔnɔ o bɛ taa 29 la minnu bɛ yen fana ni ayiwa baara bɛ kɛ ni olu ye a kan ka lawaleya o bɛ se 96 ɲɔgɔnna la min bɛ tali kɛ faranga n'o ye budget annexe ye o ye 1 ye a yira k'a fɔ fana ko trésor public ko programme wɛrɛ bɛ yen n'o ye baara boloda ye 11 ɲɔgɔnna ko o fana bolodalen don trésor fɛ tolo n'i y'a lajɛ kalata nasiraw la ko miliyari 0,522 miliyari o t'i n'a fɔ miliyari 1 dɔɔni k'a jɛ wa k'o de bɛna don an ka kalataw la tolo ka se ka kalataw labɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɛkulu min bɛ yen n'u k'a ma autorité indépendante de gestion des élections ko ni nafolo kasabi bɛna bila ale ka bolo kan tolo n'i ye jateminɛ kɛ min bɛ tali fana kɛ miliyari 13 ani murumuru 3 min y'an ka CNT ye ko dɔ farala ale fana ka budget kan k'a sɔrɔ ni a tun bɛ miliyari 12 ani murumuru 4 na san 2022 in na o bɛna fɔ dɔ bɛna fara o kan san natɔw la min y'an ka lakanako ye miliyari 16 murumuru 2 o bɛna don o fana da fɛ tolo n'i ye jateminɛ kɛ ko minisiriso min bɛ yen n'o bɛ an ka sɔrɔko ni nafoloko kunna miliyari 628 o bɛna bila olu fana ka bolo kan olu b'u munumunu ni o ye min ye jamanakuntigi ka baarakɛyɔrɔ ye n'o ye présidence ye k'olu ka musaka miliyari 16 ani murumuru 5 o bɛna di olu fana ma min ye primature fana ye miliyari 13 o bɛna di olu fana ma u bɛna baara kɛ n'u ye cour constitutionnelle miliyari 1 murumuru 3 min ye cour suprême ye miliyari 5 murumuru 3 ana a ɲɔgɔnna caman min ye nin loi in ye n'o ye ni sariya in ye kunu bɛn kɛra a kan sɔn kɛra a ma conseil national de transition n'u k'a ma CNT tolo lakanako bunakun kan l'indépendant y'a yira k'a fɔ ko Yelemani n'o bɛ Kayi mara la ko Bamanciw taara bɛ Yelemani yɔrɔ min bɛ yen n'o ye doyenw ka dagayɔrɔ ani camp militaire dɔ an ka finitigiw ka dagayɔrɔ dɔ a yira k'a fɔ nin waleya min kɛra nin ye a kɛra alamisa i n'a fɔ araba ka dugu jɛ alamisa la décembre kalo yɛrɛ tile fɔlɔ Yelemani tolo Yelemani ale bɛ Kayi mara de la Kayi ye an ka marabolo fɔlɔ ye a yira k'a fɔ marifatigi dɔw bɛ yen minnu ni maa siga bɛ se ka k'a la k'a fɔ Katiba de Masina ayiwa u b'o jɛkulu de la wa min ye groupe de soutien à l'islam et aux musulmans u bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o jɛkuluba in de kɔnɔ tolo k'u taara firi jamana ka
baarakɛyɔrɔw de kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la douane ani Mali finitigiw ka dagayɔrɔ dɔ bɛ yen n'o ye camp militaire dɔ ye tolo ko maa 2 kɔni bɔnɛna u ni na maa 1 o ye finitigi ye maa 1 o ye jamanaden gansan ye tolo ni kunnafoni l'indépendant bɛ nin fɔ bi i bonya bɛ a la o mana bɔ yen min ye le soir de Bamako ye an bɛ don ale kɔnɔna la a kumana a y'a yira k'a fɔ jamanakuntigi n'o ye colonel Asimi Goita ye kunungo k'a tun bɛ an ka sariya tigilamaw olu ka ayiwa san daminɛ baaraw n'o ye rentrée judiciaire ye san 2022 ni san 2023 ko jamanakuntigi y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la n'i y'an ka sariya lajɛ ayiwa sariya Mali kɔnɔna la yan tolo ko jamanadenw sariya u ni sariya tɛ fankelen fɛ walima faamuyabaliya bɛ Mali sariya ani jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ o ko de kɛn bɛ sababu ye bi sariya man suru jamanadenw na a kan ka jamanadenw sago kɛ cogo min na a tɛ ka kɛ o cogoya la jamanakuntigi yɛrɛ de nin fɔ a ko ko n yɛrɛ bɛ bila hakilila min kɔnɔ o de ye k'a fɔ sariya ka kɛ fɛn ye min bɛ surunya jamanadenw na sabu o de ye gɛlɛyaba yɛrɛ bi jamanakuntigi colonel Asimi Goita ale de tun bɛ ko in ɲɛma sabu n'i ye sariya bɛɛ lajɛlen lajɛ ale de bɛ sariyatigiw bɛɛ lajɛlen kunna n'o de ye magistrature suprême ayiwa colonel Asimi Goita ale de bɛ o kunna tolo min ye cour suprême ɲɛmɔgɔba ye n'o ye Fatoma Teraye ayiwa ale ye kuma ta tolo a y'a yira k'a fɔ ko ka se ka sariya tila jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ ka se ka i ka tata ta a la a ko bi sariya mago bɛ fɛn damadɔ la o ye jamanadenw ka se ka sariya ka se ka yɛrɛkɛ bɛɛ ka se ka i niyɔrɔ sɔrɔ a la ani basigi ka se ka na sariya baarakɛlaw ka baara kɔnɔna la ko o fɛn damadɔ tolo n'o kɛra ayiwa jamanadenw bɛ se k'u yɛrɛ ye sariya kɔnɔ sabu bi a ka fɔ sariya ka kana bila n'o liberté d'expression ye article 81 article 2, 3 ani 4 o de b'o fɔ an ka jamana sariya sunba kɔnɔna la min b'a yira k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni olu de bɛ an ka jamana sariya sunba kɔlɔsi tolo jamana sariyatigiw olu de bɛ a baara la Fatoma Teraye y'a yira k'a fɔ o b'a yira k'a fɔ jamana sariyatigiw tolo olu de jɔn bɛ ni jamana yɛrɛ fankelen ma de ye wa sabu jamanaden caman de bɛ yen minnu ka hakɛw o bɛ ɲɛnabɔ olu fan fɛ n'a fɔra k'a fɔ olu jɛngɛnna Fatoma Teraye ko a bɛ se ka kɛ gɛlɛyaba de ye jamana yɛrɛ a dilan cogoya la o la min ye jamanakuntigi ye n'o ye colonel Asimi Goita yɛrɛ ye a ye kuma ta tolo a ko sariya ka di jamanadenw ma gɛlɛyaba de b'a la bi an ka jamana kɔnɔna la yan sabu bi n'i y'a lajɛ faamuyabaliya dɔ bɛ yen o bɛ jamanadenw ani sariyatigiw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ min ko fɔ o bɛ n'a fɔ fan dɔ fɛ dɔ kɔni tɛ k'a ka baara kɛ ni sariyatigiw tɛ jamanadenw olu de tɛ ka faamuya kɛ wa colonel Asimi Goita ko nin ye gɛlɛyaba ye o de la bi ko jamana ɲɛmɔgɔw kɛn bɛ ka fɛɛrɛ dɔw tigɛ fɛɛrɛ ninnu tɛ dɔwɛrɛ ye k'u bɛna dɔ fara an ka kiiri tigilamaw u ka musakaw kan o b'a yira k'a fɔ n'i ye jamana musakaw lajɛ musakaba minnu bɛ yen n'an bɔra ka min fɔ sisan budget d'état tolo ko 100 sara o 100 sara kelen murumuru 25 o kun ye san 2019 ye san 2021 la dɔ farala a kan a kɛra 100 sara o 100 sara kelen murumuru 34 tolo n'o miliyari da fɔri ye o ka can dɛ kunnafoni de ye nin ye an ye nin bɔ le soir de Bamako kɔnɔna la n'o bɔra yen Eco bi yan Eco kumana tolo kunnafoni 2 bɛ Eco kɔnɔna la fɔlɔ bɛ min kofɔ o ye k'a fɔ an ka kalandenw n'o ye sanfɛ kalandenw ye yɔrɔ kɔsa in na lɔkɔlidenw tun bɛ baara bila la u ye dɔgɔkun 1 yɛrɛ k'o la nka tolo n'i y'u ka laɲini fanba lajɛ ayiwa nafoloko de b'a la musaka min bɛ di kalandenw ma k'u k'u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye n'o ye burusiw n'a ɲɔgɔnnaw ye allocation financière k'olu kun tɛ ka di a di waati la nka a bɛ n'a fɔ centre national des œuvres universitaires n'u k'a ma ko senu senu a bɛ n'a fɔ a bɛ ka ko in ta ba la Eco ka kuma la ani yɔrɔ senu yɛrɛ bɛ ministre min bɛ yen n'o bɛ an ka kalanko kunna sanfɛ kalanso ministère de l'enseignement supérieur de la recherche scientifique k'u bɛ ka jɛ ka baara dɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ bi tolo walasa kalandenw kana se ka
ayiwa baarabila filanan in n'o ye ka bɔ ka na kalan kɛ fiyewu o kana se ka lawaleya ka sababu kɛ mun ye bi u bɛ ka fɛɛrɛ caman de bila sen kan ekɔlidenw u ka wariw n'o ye burusiw ye k'a di u ma tolo o jateminɛ kɛra cogo di IEM u ka grève in yan'a ka ban a bɛ n'a fɔ novembre kalo tile 24 tile 25 a n'a tile 26 k'u ye caman de di u ka nafolow la o kɔfɛ a tile 27 tile 28 tile 29 a n'a tile 30 u y'o bɛɛ lajɛlen kɛ u bɛ ka kalandenw ka wariw di u ma hali kunungo décembre kalo tile fɔlɔ yɛrɛ k'u ye dɔ wɛrɛ di u b'a yira k'a fɔ senu ani ministeriso min bɛ enseignement supérieur kunna bi u bɛ k'u jɔ u jɔyɔrɔ la ayiwa jiginna kana sɔrɔ u la nafoloko in na o mana bɔ yen tolo ko Menaka mara la min ye kɛnyɛrɛye cakɛda minnu bɛ n'o ye ONG ninnu ye n'a fɔra k'a fɔ Faransi de ka nafolo bɛ don olu la ko ka se ka dɛmɛ kɛ Mali kɔnɔna la yan ko Menaka gouverneur a mara ɲɛmɔgɔ Mohamed Alhanaji Mayiga a ko a bɛ wele bila ONG ma fɛn o fɛn bɛ yen nɔ ko Faransi ka nafolo kɔni tɛ di i ma i ka na i ka baara kɛ ni jamana ɲɛmɔgɔw tun y'a fɔ k'a fɔ ko Faransi de ka nafolo bɛ di maa o maa ma ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin Mali ma ko k'a bɛɛ lajɛlen jɔ fɔlɔ nka min ye Mohamed Alhanaji Mayiga ye n'o ye Menaka mara ɲɛmɔgɔ ye a ko a bɛ min fɔ tiɲɛ don jamana ɲɛmɔgɔ ye nin hakilila ta nka fɛn fɛn bɛ yen ko Faransi kɔni ka nafolo tɛ don o la u k'a ka baara kɛ sabu ONG ninnu tolo kɔrɔnfɛla ninnu u jɔyɔrɔ de ka bon kosɛbɛ jamana ka dɛmɛ tɛ se yɔrɔ o yɔrɔ ni ONG ninnu de bɛ ji ni balo di tolo ko ka u b'a yira k'a fɔ mago bɛ jɔw la Mali dun fantan jamana de don ka to yen k'u ka baara kɛ ECHO de ye nin fɔ o mana bɔ yen le véridique ale bɛ yan nɔ tiɲɛ le véridique a kumana tolo a ye mun fɔ a ko min bɛ tali kɛ ko polisiso dɔ ni o kun kan ka jɔ a jɔra yɛrɛ ka ban Badilabugu sanfɛ kalanso in na yen nɔ walasa ka se ka tolo yɔrɔ an ka kalandenw tuma bɛɛ i m'a mɛn k'u bilala ɲɔgɔn na u ye marifaw ta ɲɔgɔn kama u ye besew ta ɲɔgɔn kama walima dɔw yɛrɛ bɛ yen tolo olu tɛ taa kalan na i b'a sɔrɔ u bɛ taa munumunu Badilabugu kulu in sanfɛla la yen ka taa kalandenw n'u ma bi dɔ kan u bɛ dɔ ka bolimafɛn minɛ na walima u bɛ bɛn dɔ kan k'o jogin tolo o n'a ɲɔgɔnna caman k'a bɛ san 10 bɔ sisan di ka fɔ la ko polisiso dɔ de jɔra nin yɔrɔ in na ko nka an bɛ waati min na i ko sisan polisiso in kɔni kɛn bɛ senu gardien de ka daga yɔrɔ ye polisi si tɛ a yɔrɔ la yen o la sa colline de savoir n'o ye dɔnniya kulu ye Badilabugu kulu de fɔtɔ filɛ nin ye tan tolo a yirala k'a fɔ ko bingani walew ani dantɛmɛ wale minnu bɛ yen min bɛ bɔ lakɔlidenw fan fɛ o min bɛ bɔ maa wɛrɛw fan fɛ tolo a yira k'a fɔ ayiwa dɔ de bɛ fara a kan kuma bɛɛ k'a sɔrɔ dun min ye polisiso dɔ ye a jɔra yɔrɔ in na miliyɔn caman nka n'a fɔra k'a fɔ hali sisan polisi tɛ o yɔrɔ la yen fo n'a kɛra gardien yɛrɛ dama ye a tolo a ɲininkali de kan ka kɛ jɔnni de nɔ ye nin ye a ɲininkali kan ka kɛ ministeriso min bɛ yen n'a bɛ lakanako kunna ale de ye so in jɔ ko ka se ka ayiwa kalandenw n'u bolofɛnw lakana ko nka bi in na a bɛ n'a fɔ senu n'o ye centre national des œuvres universitaires ye ale de ka gardiens bɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na k'a sɔrɔ dun ministère de l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique tolo ale de ye laɲini kɛ a ka laɲini a y'a kɛ a dun a ma dafa dɛ ko a ka ɲini joona polisiw ka se ka taa polisiw yɛrɛ nɔ tɛ koyi polisi direction nɔ tɛ nin ye laɲini de bɛ bɔ ministeriso min bɛ enseignement supérieur kunna ka se ka polisiw nati nin yɔrɔ in na walasa kalandenw bɛ se ka lakana cogo min n'o tɛ tolo n'u m'o kɛ a bɛ n'a fɔ u kɛmɛ k'u sigi ka tiɲɛni lajɛ olu dun de y'a ɲini ko u kun ye bɛnkan dɔw bila sen kan ko sanfɛ kalanso ninnu fɛn fɛn bɛ yen tolo a ka lakana i n'a fɔ a laɲininen don cogo min na le véridique ale de nin fɔ o mana bɔ yen nouvelle horizon an b'a kuncɛ ni ale ye tolo ko Joliba TV News ko haki a ka ɲangiw wuli ko wele dakan minnu kɛra nouvelle horizon bɛ ka nin fɔ ko a bɛna fɔ nɔ yera a la sabu Joliba furadama datugu ani bi cɛ tolo maaw kɔni maa caman de bɛ yen i kɛra Mali kɔnɔna la yan o i kɛra diɲɛ fan wɛrɛ fɛ o minnu bɛ yen n'olu bɛ hadamadenya hakɛw lafasa minnu bɛ yen kanabila yɛrɛ bɛ se ka lawaleya diɲɛ kɔnɔna la cogo min na n'o ye organisation des droits de l'homme ye ani
kunnafonidilaw ka jɛrɛjɛkulu baw kosɛbɛ olu reporters sans frontières n'a ɲɔgɔnnaw kosɛbɛ tolo olu de ye wulikajɔw kɛ ka kumaw ka ko in kɔn kosɛbɛ k'a fɔ ko haute autorité de la communication ayiwa k'a ye Joliba TV News k'a y'a datugu kosɛbɛ tolo ko in ka a ma bɛn sabu ko a bɛna fɔ fɛn min ɲinina Mali kɔnɔ yan n'o ye liberté d'expression ye tolo ni joli de bɔnna ka ale sɔrɔ ko kana bila ka kɛ maaw ka se ka kuma maaw ka mun b'u kun n'u kan cɛ u ka se ka o fɔ nka tolo kana o kɛ bi fɛn min bɛ yen ni sen bɛ ka tereke a kan tolo maa caman bɛ olu ma jɛn ni a ye caman y'a fɔ ko olu a kɔni kɛra fɛn min bɛ yen na ayiwa don dɔ a bɛ se ka siw yɛrɛ ma duga wuli ka bɔ an su kan caman de y'o fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la réseau malien des journalistes d'investigation RMJ olu y'a jira k'a fɔ a ma diya u ye tolo ani kunnafonidilaw ka jɛrɛjɛkulu caman minnu bɛ yen ni u ye communiquéw kɛ k'a fɔ haki ɲɛna ayiwa k'u ye nin min kɛ nin ye k'u ye damatɛmɛ kɛ u ka segin u kɔ joona kunun ko haki ɲɛmɔgɔ n'o ye Foye Touré ye k'a ye communiqué kɛ k'a jira k'a fɔ k'u ye ɲangi min bɛ yen ni kalo 2 kun don k'u y'a segin ka na kalo 1 na ko u ye ɲangi yɛrɛ k'u y'a wuli ka bɔ yen nin ye Foye Touré a ka communiqué ye min ye haki ɲɛmɔgɔ ye Nouvelle Horizon de ye nin fɔ tolo a b'a bila nin kan yan ni Ala sɔnna an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan dɔgɔkun wɛrɛ ni Ala ma jan kɛ ni Ala sɔnna an na ɲɔgɔn sɔrɔ Jabaranin sanfɛ ntɛnɛn ni kow nana o cogoya la ɲangi wulilen filɛ nin cogo